Mun bɛ kɛ ma bi dugu tilara ne ni ka da na ka dɛsɛ na tɛ fɛn ko a bɛna sɔrɔ muso yɛrɛ bɛ se ka kɛ tan n'a bɔra sɔgɔma fo ere matin wa n'a nana da waati mana se i bɛ taa sɔrɔ a bɛ baro fu de la kɛnɛmana na ten nin bɛ se ka ɲɛ cogo di mais ne ma miiri nin furu don cogo walahi ne bɛ jɛn nin kɔ n bɛ nin furu sa siɲɛ kelen k'an yɛrɛ lafiya quoi mɔgɔw ka bonya bɛ n kan mais n'a fɔ tɛ nin kuma yɛrɛ sɔrɔ e bɛ mun na kɛnɛ ma hali bi fara ne la sa e yɛrɛ de ka daliko kuma ni gebɔlen no ni ye kɔlɔkɔlɔya nana e ta ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ f'i k'a dɔn ko misiba bɛ jeli to a la ka nɔnɔ bɔ i k'a dɔn ko furu ne ka woro tan de b'i kunkɔrɔ i ka woro ta jɔn e kɛ walahi kuma banna a mɛnna ne ye somɔgɔw gasi tɛ nana n'a y'i ja t'an fɛ yen sisan i ka taa furu sa i y'a mɛn o yɛrɛ ka di ne yɛrɛ ne bɛ lafiya o de ka di ye o de tɛna kɛ nana ala k'i sara walahi ko ni muso min ɲɔgɔn k'a bɛ den barikama sɔrɔ ne b'a dɔn e denw tɛ kɛ fu ye e ya e ka muso min fana bɛna den sɔrɔ i ye de nana misiba bɛ jeli to a la ka nɔnɔ bɔ koyi walahi ni masaw gasi tun tɛ ne tun bɛ baara de k'ale garange t'a da ba wolo kan e k'o kɛ sa an ko ye e tɛ cɛkun dama ya e k'o kɛ an ko ye n'i bɛ so la a to ne ka n ka sunɔgɔ kɛ ka to i ka sunɔgɔ kɛ cogo di mun kura faga ko kɛra mun kɛra nana ha min b'i kɔnɔ a ɲɛ tɛ sɔrɔ yan nɔ su in na i tɛ ni dama ne ye kuran faga e k'a minɛ bilen e bɛ si ka kuran mɛnɛ ne de to n kunna yan ne degilen n'o de la n ka so n'i tɛ se k'o kɛ n ye fɛnɛ i k'an bila n ka taa n ka so kuran faga ko t'o ye o min b'i kɔnɔ ɲɛ tɛ sɔrɔ yan su in na nana sabali sabali nana yɔrɔ mɔgɔ dalen no n tɛ fɛ mɔgɔw ka bɔ an mankan kalama mɔgɔw ka bɔ a kalama kɛ a bɛɛ ka kan ne ye e bɛ k'o de laɲini nka e ta ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ nana n'i ye muso ni ne ye kuran faga sisan e k'a minɛ ni e fɛnɛ ye cɛ ye n b'a yir'i la sa k'i tɛ cɛ ye nigi bɔlen kɔrɔ bilalen e ka ne kɔnɔ nana a kɛra cogo di i t'i kɔfilɛ n na dɔɔnin non o tuma ne hinɛ tɛ minɛ yan nana i tun i ka mobili ko min fɔ n ɲɛna kɛ n bɛna ɲɛɲini o han n mago t'i ka mobili la n mago t'i bolo fɛn foyi foyi la i ka pari wari dun 500 i y'o bɛɛ labɛn e don e tɛ ne ka pari wari bɛ sara o to yen n ka kiliyan dɔ tun ko n ma k'a bɛna terrain di yan n b'o k'i tɔgɔ la o o k'i yɛrɛ tɔgɔ la yen min bɛ ne bolo ne ma kilo la fɔlɔ nana nana Yi wallahi be mɔgɔ tɔn ni kɔlɔkɔlɔ i mana da su fɛ n tɛ sunɔgɔ ni kɔlɔkɔlɔ ye e ka ne wele bilen nana
Nana. I bolo bona. Ne tanta salon. Una usai mare mo tonyo mo. Shushu kuma chama. Shushu kuma chama. Mi be ko no ba don. Men te foi finya no. Onigi be dwe jaile no. Yo non è tra un tanta salon, ma se ka suno. I dunga se ka suno ko ini. Yoro nye kangardi ye ki kana na ngakuru afaka. Yoro nye kangardi ite kuma mewro. Ntana na duruna kadafa. Ibina nyego sankse. Nana ti mira la madoni. Afo ni ne sangile na ben chuga kene. Furu da bokunte ne re. Ni furu dia. Ni furu dia. Muno. Nana. Femme men kale ala mina ka bon ne kuran fase ka mine. Ibina do sane ko mi. Mo muni kera. Ha? Nte kuru nte banu mina ko kala mare nyimia. O bebe ni mai. Ni boli koro blali. Nana, ife sawali nana. Amene le flen. Wallahi yen toro fo ata fa ki yen toro. Ne kolo ya. Dere ti shia no plete. Boni. Etan. Furu bisa ka to dan yan sankele ni natanto. Ni ntaira ala ni mo musu flana ta ni ngadu suka sibele fa wallahi. Wallahi yen toro. Ne kolo yi. Su ko non te suno. Mo to nai. Ni nege kisagele tenela. Me akadinyeri. Ni mi jako chugu ni rari tesi. Yo ita so kele. Suo sureni. Abe tono tanto. Ni man furu saka boni kunika foni makonete. Bera fla kanta ni me jada le dia. Nana. Allah. Uli gisi gana me. Nana. Tono saye. O mala mungera di. Magana bli. Ita ko mo dale no. Mana magana la ha ni be sali. Me sali magana bli. Nana. Atuma ndani wa nasa. Wuli ga bon kere fe. Wuli iga ti dai da orola. Ni shiona tu ye kana nda salon wona no. Ibe na no fe no tuguni kibi na antonyo nda orola tuguni. Wallahi ibe kan tu. Fana so funu wale tan ibe kan tu na wallahi. Ne bi gito ni mi. Ah? Ne bi gito ni mu kele ni afonya na. Afie de ga ne toni. Dungo do suibe ni na wuli ga bonga suno wala nte suno. Nte ma ga dondon, nta ga dondon. Mo go tonyo nai. E ga sile na ne bi woro blale. Ana ala ka. Ega tasa. Ala ga bwala ma te se ga do wele ke che fuari blale. Jara tuguni an sigan labe rendez-vous me bolo bi kawa bolo nabe nyani tawati che mama ya jere bolo be ko ala ni telefe balo ya fe
Nte ka se ka wari sɔrɔ a la bilen. Finteli sugu yɛrɛ bɛ n ka salon in kɔnɔ yan. O bɛɛ ye kɛlɛ ye n'o tɛ ni n ko k'a b'o falen a b'o falen mais n tɛ kuma a fɛ. Allô, chérie. Ça va? Ne bɛ so. Eh Allah, me kan labɛn o, me nali o. Eh Allah, chérie kana dimi sa, ko me nali sɔn san. Awɔ ɲamɛ, me nali sɔn. K'an bɛ sɔn. Ne ka chérie dimina we. Jɔn a teliya. Ne ni la fulen fɛnɛ kana tile gana. Est-ce que n ka maquillage ma ɲa tan? Eh Allah. Eh, chérie, i bɛ k'i labɛn i b'a daminɛ. Ah? I yɛrɛ wulila sɔgɔmada in na i ma ji sigi ne kan ko i ma daraka tobi ɲɛ minɛ sigilen don maquillage de b'i bolo k'i labɛn. Ala kana tigɛ ta k'i ko yɛrɛ. Ne tatɔ la. I bɛ ka taa dugu jɛbalen na. Ah? O ye mun ɲininkali ye? N tɛ taa n ta yɔrɔ la. Muso furulen dugu jɛbalen na ni ɲaman kan ka bɛɛ sɔrɔ a ka cɛlasigi baara la i b'a fɔ k'e bɛ bɔ k'e bɛ taa yala la yen. N'o de tɛ eh Allah. Kɛlɛ man di ye sɔgɔmada in na dɛ. N ka dumare di yan. N ka dumare di yan. N t'a di. Dumare bɛ ne ka maquillage la. Ne manamana ko de kan. I kana to n bolo ka s'i ma dɛ. E k'i bolo da ne kan n k'a lajɛ n'i ye cɛ ye. I bolo da n kan n k'a lajɛ. Yɔrɔ min bɛ ka mɛn k'a f'i ɲɛna e t'i ka ko in kɛta in si dɔ kuma kojugu ye fɔ don n'a nataw. N bɛ ka mɛn k'i ladi o. A to ye basi de ye dɛ. N'i m'a to n'a to nin kɔrɔ kelen b'a cɛ. N kelen k'a cɛ. Foyi tɛ s'i ma. Muso furulen ka kɛ bajabila la dɔw ko ba juguntan. E ni muso furubalen tɛ se ka kɛ kelen. E de bolo ko ne bɛ furu la o, ne yɛrɛ bolo tɛ furu la. Ala k'i sara. Ne ni n ka n'a sɔrɔ n ma salon ventilo ale o de da ka di la. Ka salon ventilo don. Ka e to nin yaala in na ne b'o dɔn. Ah? O kuma wari bɛ ka k'i yan. N tɛ dan ka salon ventilo don. N bɛ alijinɛ de bila yan. E k'i ta fɔ ne ka n ta fɔ. A bɛ to min ta la bɛɛ b'o dɔn yan. Wuli. N tilala sisan. Ne ni n ka PDC n'a ka dimi. N tɛ fɛ a ka dimi. Cɛ, a ye n di. Mɔgɔ wɛrɛ PDC donna hali n t'a dɔn n b'a kɛ cogoya min na yɛrɛ. Pasani wale bene nyamu nani. Bone. Na tulla ka sabe ko. Na tulla ka sabe ko. Meta kana folo. Bere menare. Timme mo be be kile wala yima wono. Jusqu'à présent c'est ma bo folo. Ma bana sura ngo. Tra muna sira fɛ wa di wele depuis le temps i ma ki bena me kile wora no ha abana sira no amana ko muso ni gwani kile chama be muso la mina chama masire ko ni fena fa kale muso in alache dugu mana je furu muso de ba singa te kene yo go tigite mo mina ha e moro misi ba bi do ala kanono bo mais ni ko in cɛ mana kɛ fɛn fɛn ne bɛ n bolo da ni kisɛ kan muso tɛ se ka nin ko sugu k'a cɛ la abada n'a sɔrɔ ko t'a senkɔrɔ
mais ne bɛna ɲɛɲini bamanan tɛ nkalon ne mɔkɛ tiɲɛ ne y'a sɔrɔ k'a fɔ ne y'a mɛnna k'a ladi a tɛ ka sɔn ka ladilikan ma mais ne bɛna min kɛ ne b'a dɔn ne bɛna min kɛ ne b'a dɔn furu ye bonya ye ani sutura ani danaya ani kotoɲɔgɔn t'a la ani jigi ne y'a sutura n ye kotoya t'a la wa n dalen don a la nka bi siga jiginna ne dusukun na o ko bɛ cogo min bi nin ko in kan ka ɲɛɲini sa bari dutigi man ka kɛ du kɔnɔ ten i b'a fɔ ko sagamɔnɛ fɛn bɛɛ bɛ bɛn i ka du kɔnɔ a bɛ mɔgɔ kɔ langoloya e ka taa n bɛna min kɛ i la ne de b'a dɔn Yɔrɔ ni mɛnari mɔgɔw kuma fɔ kada jiginna sa n ka fatigɛba ye ni tun ye mankan na mɛ o cɛw to yen sa ne dabali bɛɛ de bɔr'o na n y'a wuli a la sɔgɔmada in na kɛ non o to yen sigi non ça va non bébé ne ka wari ko dun se ka ɲɛfa wala a ma wari foyi di ne ma cogo di mais depuis ne wele téléphone e kun kan ka fɔ ne ɲɛna mun na o ma la kuma de ye ne ka ɲɔgɔn ye ayi o tɛ o ne fana ye fɛn dɔ de lɛ du ta dɔ ye wa a gɛlɛyara dɛ non nin ma ɲɛ n bɛna lajɛ n bɛna lajɛ den cogo jumɛn n b'a nɛgɛ-nɛgɛ n bɛ se ka wari dɔw bɔ a kun cogoya min na ɲɛ ka nɛgɛ o kuma den de dɔ i b'a nɛgɛ-nɛgɛ yan ni ma kɛ ten to a ka wari tɛ nana sɔrɔ bon ne kunna yɛrɛ de wa a yɛrɛ kɛlen don ka fɛn bɛɛ de tigɛ ne la sisan nɔ a ma so tigɛ la fɔlɔ kɔni a tɛ ka sɔrɔ kɛlɛli ma ne bɛ ka taga position ɲini cogo o cogo a tɛ ka sɔn ka ne labila i yɛrɛ i b'a dɔn kalabanciya la sisan dɛ bebe cogo di déjà kana ne wele bi ko bebe yɛrɛ de quoi ne to yen pewu o ma kɛra kɛlɛ ya a jugu ne o ne yɛrɛ dɛ wuli ka taa so wa o cogo nin na i ka wuli ka taa so i sigilen don hali bi ni ko ten ne nin kɛ ka muso tɔgɔ ladi mɔkɛ tiɲɛ ani fa tiɲɛ kɔrɔlen bɛɛ tɛ bila dɛ bamanan hali ni bɛ kɔrɔtɛ jugu ci i bɛ taa essayer yiri la wa a tɛ ci ala ten dɛ f'i k'i jɔsi yiri la yiri ka jeli bɛ la i bɛ sɔrɔ k'a kɛ k'a bɔ ne bɛna muso kɛ ka muso tɔgɔ ladi k'a dɔn k'a fɔ ko furumuso bɛɛ kan ka tile nin ko in ka nɔgɔn tante ne bolo san wa kuma kom ne kɔnɔma don dɛ ne fɔ kɔnɔma ouais bebe de bɛ ka yɛlɛma i cɛ tɛ yen nɔ de ne cɛ aw tɛ yan ne ni cɛ san kelen i bɛ to f'i cɛ de ɲɛna kɛ kɔnɔma don ale de m'i furu bebe ka sabali sa ka na nin ko ɲɛni kɛlɛ ko sa ne b'a dɔn nin bɛɛ ye ka wari ko ye walayi m'a jeli ka di wari don wari tɛ o bebe se safuru la bebe est-ce que yɛrɛ kunkolo ka yan e b'i cɛ to so kɔnɔ kana fɔ ne ɲɛna k'e kɔnɔma de don o ma e cɛ min bɛ so kɔnɔ yen nɔ ko e tɛ kɔgɔ kɛ ne la ka d'a ma dɛ ou bien danga de b'o ka woro tan don e la ka ma i jɔ écoute-moi danga de b'o kɔ ka woro tan don ta la ka si k'a da so kɔnɔ yen k'i jan ko san kelen ko e n'o tɛ ɲɔgɔn ko ne ala k'i ci ka taa f'i cɛ ɲɛna i sigi t'o fɔ ɲɛna cogo di a m'i furu a ma woro tan don e la y'a ka woro tan don ne la i ma sɔn a ka mariage ma ne sɔnna kɛ i bɛn a bolo ko san kelen k'i n'o tɛ ɲɔgɔn ala yɛrɛ to a ka ɲɔgɔn dɔn si n'o de fɛnɛ kama o ne kama n'a woro y'i kunkɔrɔ kana taa fɔ i kɔrɔ i ka kuma don d'ailleurs wuli ka taga wa nin tɛ ko ne ɲɛ sira fosi de la ma sira foyi tɛ nin na k'a tɛ o fɔra tan e k'a lajɛ mun hɛrɛ de bɛ ne ma min kɛ ni muso in ye n ye ko bɛɛ to a ta la ka bonya k'a to a danbe la
Nalaje. Kamane ni mega min kala. An kamane ni men ke ka cheto ladi. Ko che ay giwo. Men na lidre. Bari. Nini blasira. Sira be sunya bulu kuju. Me fengeni na ana metama la sira ka kasora masi. Nana. Ibi senga na diso. Ate Furatan ko kono mbito sanfɛ ka yɛgɛgɛli kɛ n'o jiginna bɛɛ ka kɔnɔ sigi bacɛ ma fara o kari kuma gɛlɛ fo lajɛ kɔnɔ b'o ye mɛ tɛ se ka sigi o kan ne ka yan ci Come. Look at there. How? Come. Hey. Leo madam. Kan you made that? What's that? Itu namanya borana kelapa katiri fing. Ayah masih ini ada bukan ala ini mana soran nori. Isi. Tapi mai ada mana? Ngapa mati fing? Mana nak taruh semua je nak dah. Informasi. Ya kira fing. Takunta. Ya turi. Ali kita buana. Iyo na kira kile fly. Boleh. Itu namanya rari pesigera. Tugu jara dura basi ni ka kele. Kamu suka ni kecil cama. Akhirnya koni nama ada lafiari. He, mau kau ni benyi. Anti saya sih. Emang funtin mana kau lah. Akhirnya buat aku makan karena nasar aku kan lu makan ni, gue kirim ni jenis apa. Iya ceng, karena ni tu ni ada wash tool. Iya ceng. Akhirnya abu lu keluar buat ni becia. Atau mau kau jangan aku mau kau kan, aman nabi fakuk atau begitu. Ama ujaya aku ke, awal itu semua ujaya aku ke. Beran, cuma bino kalbi. Ani apa? Furu ate fika furu jona. Furu jona mandi, abi mau kau jona. Aku su furu jona berapa kau jona. Okay, itu lu saya baru ate mana mana beli. Nah ya mana sini kita suruh. Ya itu tadi. Itu lu tu sini nak baru kau. Ini film nak baru kau. Mabek akademi kau baru kau. Baru buat telepan na. Ini berkonsil lah suya no. Kan am lafiari. Ima wuli fana kaka baru kau. Ni ala sigi kaka baru ya tiba. Atenção era nível dos assim que é dos assim bem para ter uma Muna. Não como é termos o fé lá teria que naquele ter uma seguir atendo canção seguir tá sumarica sumandi que mandi nem não foi o que era de uma ali era caiu que era bom né Ni termos o mocote é para poder garantir essa ima garantir essa ne ba don jugo mi efla ka mi forta la fi binha makan so so fulle bebe ka so kono eti mais depuis fadiri dena a wuli da le gilabe ama bara fuige ko bolitro ami soro chide ka chabu fu chibi cha cha la sima tugudi chide cha ma eti me ik mani mai ni ngai ni ngal tani dia mbora jejo na
dongo do aya dabla dongo do aya dabla fo sigi ñoo yere la bana kan to isa na kuma damne do ti kuma blere fene may ha may era bi le ki ki en flana la guntu ire la guntu muso fela fela me ha e ma ri la damne no in arati ne mana to no muso fone hina do yere la ni mana ta gere la ne de be mo dala dongo do alni to wa gere nguli de ba fo ngai mun gari gara ma dinga so konna ko me yankele so konna yankele ba ko jahana ma ne bu amara wa nana ne sura kana na kuma ke ya te foi ne ara fone bisrani bi ya na na bora doron nda fiya nan na doron ni son sira ta suma ka fene may ni nan na me kamara dai nyame la ko ne ra ko ne ta ne bulu daire do abo jugo nu nye kene ma afro wakati ni kasoro Allahu akbar suni manu ko do utang ire wala utang are mena de na mana nere be songa tare asala nere bora chibi ni pesu tini tra kana baro jani mumi ndagawli ko kera mungena fuliga folo inte no mune be na munyi chekere fe otala mumila bi mumbe onyi ngali fun ndawli ne manta da boka manere yoro ni mo yi bora o chete no be na usigi ko tengele ma mo fe no mo che nyogoro wani tamasoma ni gam soro juya no ka manina na sigi ka iti mo ko fu ni e ko kolo ki ibla ipari yere kana che fe no kana ne do ne kana ne do ya ali mo so te de bodo ibina me che kanu kameni le kera bla ni mo bole ni ka ni se nga fiano mibi kono ba chika bilano adu ga turi ma se ma folo e ma do yete miri ha ne ne te muso di su tan para kli tan para e ma sigi ko ganyo ngolo ma fu yere do mali blali me do ngana fem foi te dinha quando me te ba asera ni digumba ngati sira sa Nana idil na korote nire ikada na kada ne kulo tango kelema ne ti iketo go rere mumida ikana de tin chula cher le ti chula bi ikana kada ne kulo tangili doroma ne ra kontara mo bi sele omo ki wara no jmere bi bolo kena mai wara ma fuiti mo kainta ya Ikainta, mumi la fanya nake. Fuiti la. Edale no la. Ne ara kana la gitari tenu sore fino. Kaya tu fino. Nema sino. Ntala ngachi werela. Iti tu disi doni. Nanga baroke. Nene isigile ta kame barlo. U kadne chugo me ala drone bodo. Nyere kuna na no distoni kan ngana sigi kere fa nga baroke. Menna na soro enin sigile no amato foiri tuna ai e kana dimo la sa an sigile non be yere de ka baroka tiye mo ganyana mai la damne no ika yala mancha e na soro mo baro yere de la ni kote ngame ida le ga fanno gila torese isengene no dan standa ko katanda wa yoro yo daligo kuma de be da hono yoro nta daligo kuma la bi nsengene no kuma chama yere nigete na bi adabla dalite o ame digi mangla hono ne akla i agli grima nana ke ne ya sore te fale agli segina make ibe daligo kuma fanya na muna isengene no le ka ki yere ga lafia kama ne ga lafia ko akai nte basi sa ne rem na so kono folo bare ne asoro yiri bulu mana be jira chuko chuko tege bama o bebe ri mai ne te changer ko ne chodi min kele ben bela men joro lino ni sangale ne ni nche ante jala na fora ne ko na taife ibi klara fo ki tatudi ni ben ko nya chukudi taro minanche na so chuchu agelera de fonte ne maluli
Ni cɛ kuma o kuma a bɛ nin kuma kelen de fɔ ne ko yirikuru mana mɛn bamala cogo cogo ne kamana gana nin ko in na koyi ala de bɛ ne dɛmɛ nin ko in na ne yɛrɛ nimisali minnu nin ko in na ala de b'a dɔn mɛ n t'a dɔn n b'a kɛ cogo cogo k'a nɛn dɔn n kɔrɔ n k'an cɛ ka wariw bɛɛ cɛ ka t'o d'a ma n cɛ mana wari o wari di yan n bɛ to k'o d'a ma mɛ ale ma se ka ne sara kɛ foyi ye k'ale ta tɛ ne den ne bɛ lakali jɔn ye terimuso min bɛ n bolo n yɛrɛ dusu tiɲɛ kojugu n nalen filɛ kuma goman fɔ ma o de bɛ n bilasira kuma caman mɛ n t'o lamɛn o bɛɛ tun ye diɲɛ ye de mɛ sisan o de la a bɛ fɔ ko mɔgɔninfin k'i ka sabali ne kun y'o dɔn o tɛ se bi ma koyi mɛ n na taa yafa ɲini a fɛ n dusu bɔlen ne kun n tɛ se k'a yira la n cɛ la ko n diminen don paseke la n bɛ min k'a la so kɔnɔ ala de b'o dɔn n ta kɛra laban ko juguya tɛ n koyi n bɛ nin den n b'a wolo cogo di n'o tɛ ni n yɛrɛ mago sa n yɛrɛ mago sa koyi ala de bɛ ne dɛmɛ nin ko in na dɛ mɛ a bɛ kɛ cogo di Kulubali ni ye min k'i la furuɲɔgɔnya la i ka yafa ne ma ɲaami ne yafalen b'i ma bari furu ka gɛlɛn i dun ye nin hakilina nin bɔ min furu san joli ne bɛ dɔn koyi depuis donna ne y'a dɔn k'a fɔ ko kɛra la kɛnɛma min b'e tɔɔrɔ tiɲɛ na ko dɔ kɛra ne la kɛnɛma mɛ Kulubali e de bɛ kɛ yafabaga ye dɛ n'a fɔra ne ye nin tɔɔrɔba in bɛɛ da e kan ka nin ɲaniba in bɛɛ da e kan su man di tile man di n tɛ duman f'i ɲɛna n'a fɔra ko ne bɛ bɔ ko ka taa mɔgɔ min yɛrɛ nɔfɛ o de ye jigilatigɛ kuma fɔ ne yɛrɛ ɲɛna bi o de ye ne faga bi o ye miliyɔrɔ janya nana f'i ka dɔn k'a fɔ ko ji ka kalan wagati min tɛ mɔgɔ bolo don kumaya la tɔɔrɔ foyi tɛ min tɛ ban degun foyi tɛ min tɛ ban hali e ɲɛ bɛ ne ye nin sigi ka kuma min na nin bɛ ba don dɔ ne yafalen b'i ma bari ɲɛnamaya kun t'ala ka surun ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma o furu ka gɛlɛn ne ye miiri kabilaw ni balimaw ni sinjiw ani sigiɲɔgɔnw ani teriw ani baaraɲɔgɔnw ne y'a f'olu bɛɛ ɲɛna ko ne b'e de fɛ n'e nana e mana hali diɲɛ jahanama dan ne kun nana ne tɛ se k'e minɛ o ma bari hɔrɔmɛ bɛna a dalakan ne ma n'i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'i ye kojugu kɛ nana a ka kan ne ka yafa i ma kɛ ni ko tɛ Kulubali ɲaami ne bɛna n da ko muso kɔrɔbalen don sunɔgɔ de la nana ne nimisara n bɛ yafa deli i fɛ ne tun bɛ taa min nɔfɛ sini ka jan ni bi ye ba sen ka jan ni ɲɔgɔn ta ye
ni kuma beme dokera ni na nti shin fole ga ya fadini metna na nyama to be kan ni torola nega jete no ere aira ka fuko nega wakati la banseleno gore kama nega dusu kasi fa abu aneno tama shin dama do bara madina mi yoyi alni ni sa masuru bayra ka ko ni ko ba khazuru toro boyana dusu kasi boyana da kono kuma ufigera bayra ka fuko wakati sunu aneno nana musu armadin kori ba armadin du sabati ba armadin ko glay ko fe nala may bene musu nyumay kotila wani sare ka dubi ga bade misire ni min flani do wala mugudu anna to mo joton na mo makono ibe lafiya ko sebe sine dundo ya labo Washirma tun kele bana kawansa yawa kan mutana matin glam o me plan mambare glam adama bi o wage kele man domini nata gida nere mo le mbaru ko ina ko ban wakati di bala nana ebina ne do ne mo yo ne mena ke dadi ntena shiki taina wa iga ko ban wakati serambi ne bi faga ala be mingena ne to doni ngane bi mingela bi nana ne bodo ne ben kalim bolo de la mi ni bolo de nana ngani be blo ne ka blondala ne ka blondala ke blo wonu tamashen ko ko sane salen ko fe nana ibi kan nyama ya mi ke kana no kene shi yoro la bamange musalen ko fe ko mo ne be do ko la ne tere o gane salen ko fe kulenge te kene musula nana yimi ngene nyana ma nyana be wasake wo bene labo ne salen ko fe kuma wore tina kene shu ko fe aka fo ko ne faka ne bo kordo nana aka fo ko cey muso fleni ko cewa ani cewa beta we dongo do kuma de bedala nana furunyo kan la yene to yenga ke bemnena ya ira na ko sebiye ene mena kilabi mone be ne bse ga bobbi nana ore ki ni ngene karawai bari nin kadi ni fembe ebna ne sura ai de menas no la de John ala tiba na tala papa ite uli ne du meni lang ndere mo boy mu dum makala man ne wulla ka du meni log lang ni dare ni danga boroge nere mo bida ne sengene no sura mo ska boroge ay munga ne tamati digla tamati dun kan nere nya do ko ri kadi wulla yo glang ye chefan kala mon ma chefan solo de comme so ko mala felaro ma chefan solo ka kala nya glang ebn fo manan no la yala ba fe di te sa ka chala si ya fo ma trafa be to wodi
Koshite komite bon. Aha. Na fa len ko banene. E bolé nata. E bi wala chaman la dia la main. Wallahi. De gon sama go du fo ta se bo ma le toro. Na fa fo yi tin na re bi muso to la di. Ke ka muso to la di ba. Ni aba yere ko te ni ko jugu ke ka la ka do ma fo ki ko jugu ke. Nana, debe que era mucho todo la di. Me na café. A tu es fácil. Ni mato. Nato ni por aquí macho. Nana, ne bamana kamle ni. Bamana misali na ka du ke pat mesra ni tere. Ni nyana ma e ko chama ira ne la sa. Yi fare fan chama ira ne la sa. Non. Me ni o be bani. Nganyere fere ben yere bulu ko kile bari na do ko na bu to ma bani nana ne ben yere place la bari balo ko tene la bli ni to suka sin se ka balo ni ko ne be kam ko bli ko bango ka tiri bala wa fom so be ka do ko mun be ni wala ay na ko labantala ni toro ni la jabate Bamana, saya akan usah dimana. Ndam, je vais
kala ma ha ni foto mo bo wala meya ni ta so ni mi ta so ta Nana. Nana chere nana faga aklala ga yere faga ga fado nana ga manina nana tola de ya mesiyala olu kamna ne rata kundo ne fodem sanu kumega uche nana ga man ko amoyeri ai de dam san kuma dare ni dam san kuma te malate ko do ni nga korodo ko ni te kom do kibe mo ga ni ngala o fene chen nyama to komna mna la kala o yete ne amerege mo ko fene be kuma do mega adonwe o fene do ye chen ni ma fa ko ne ga ko ne o metro e ba bi jogo ni te dam san kuma ni te ko nya ni te ta ni fana du fana te dam san kuma wa dam san kuma re do de ite ko nya ni nga don ya ne te ko de ta ni nga da ne be kala yara la ne te fendo e ta ni nga do Kumai. Echi. Edu mafa boneka na ngafenye nga korodo ni. Dite fende ba nyenyire ga don foro de muni. Du te be mega tiere te ga kuma di kele ni kala. E ba fane kana nga kuma sare la ke ti chamchen no ga ngora kan yi sigi musomanu goro te na filial. Na ben se fiu nya ne ben samara de wa jone ga ta te la fone muna na kuma fa kan yi sigi musomanu goro na filial la pe. Nya je ita da je na ba ni fe ba sigi ne won ta so de won me da do da na ko rote da na ya. Magati na farale na ne emuno afa edo kan mitage ne do gali e siglenya na etika siga fwe ko adabla na manya enere classe ne tara ne ta ga klenya la dile kom ko la tenere